35e épisode officiel du podcast présenté par Bani Masokoba et Nathaniel Dambélé. Verset du jour du jeudi 27 février 2025. Jean chapitre 14, le verset 27. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde le donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Dans un monde rempli d'incertitudes et d'agitation, Jésus nous offre une paix véritable, une paix qui ne dépend ni des circonstances, ni des événements. Contrairement à la paix fragile du monde, la paix du Christ est profonde et durable. Elle apaise nos craintes et nous garde dans la sérénité, même au milieu des tempêtes. Aujourd'hui, choisissons de nous appuyer sur cette paix divine. Peu importe les défis ou les inquiétudes, rappelons-nous que Christ est notre refuge et notre assurance. Ne laissons pas les troubles de ce monde voler notre joie et notre confiance en Dieu. Remettons-lui nos fardeaux et laissons sa paix régner dans nos cœurs. Que la paix du Seigneur vous accompagne en ce jour et vous fortifie. Qu'aucune peur ne vous détourne de votre destinée, car Dieu est avec vous. Podcast présenté par Délivré par Christ. L'évangélisation par la musique. Ye anga podcasti sendanya bisaba ani duruna ye min bɛ lase Bani Masokoba ni Nathaniel Dambélé fɛ. Alamisa février kalo tile 27 san 2025. Verset kalanta ye Yohana sura 14 verset 27. Ne bɛ dususuma to aw fɛ. Ne bɛ ne yɛrɛ ka dususuma di aw ma. Diɲɛ b'a di cogo min na ne t'a di aw ma ten dɛ. Aw hakili kana ɲaami. Aw kana siran. An ka bi diɲɛ kɔnɔna min falen bɛ danabaliya ni ɲaami kow la, Yesu bɛ hɛra lakika di an ma. Hɛra min tɛ bɔ kow walima ko kɛlenw na. Krista ka hɛra tɛ i n'a fɔ diɲɛ ka hɛra o min nɔgɔlen don. A ka dun ani a bɛ mɛn. A bɛ an hakili sigi hali fɔɲɔbaw cɛma. Bi, an k'a sugandi ka an jigi da Ala ka hɛrɛ in kan. Gwɛlɛya walima haminako mana kɛ fɛn o fɛn ye, an ka hakili to a la ko Krista ye an dogoyɔrɔ ni an hakili sigibaga ye. An kana to nin diɲɛ tɔɔrɔw k'an ka nisɔndiya sonya ani k'an jigi da Ala kan. An ka an doniw di a ma ani k'a to a ka hɛra ka kɛ an dusukun na. Matigi ka hɛra ka fara aw kan bi, ka barika don aw la. Sirayansi kana i hakili bɔ i ka siniɲɛsigi la, bawo Ala bɛ i fɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.